me ka ko Muhammadu koson ni mago be fendo deleli la bi mana mago be me fitahu la ouverture fendo deleli la alay kan vein deleli alay kan vein deleli odi salatu ibo wuli kati nyako folo ya fam Allahumma salli ala sayidina Muhammadin bimana nga salatul fatiha ango shin kilinga nga salaka do alam nashrah la ibi fega do alam nashrah de la sayi istighfar fi astaghfirullah fi astaghfirullah kala fi ki concentré folo astaghfirullah ala ya fanima ala nenu musodo kuma na dongo muso yin shatana donena ala nyi kuma fo kuma minti daka ala neni mbina ke kuma mangala ala neni nga barakela kuma mangala ala neni nga patron kuma mangala ala neni karsa kuma mangala ala ni dotte menen na doro ne dusukun ma sika kafe hasidiya do astaghfirullah ala ya fama ikana blandu sukuna bli astaghfirullah ibina salatu de keka miftahu ke sabasro istighfaru e jessa ki bojurumuna komi fini bakje boran no wala cugumna ula salatu ni ala kira de kay yele zrai o de ka escalier o escalier de awfu de mako salatu ka soli ken nabi maka na furo soli ba fo hene soli ba ke meke ko tesa soli ken hakilla jume ngo soli de koro ko ga ala kira deme e ma mo wotle ga fo ala ko kanga kurana kala ala ko kanga sali ala ko kanga shun ngala yara mafaka be seli ala mafaka be shun ala ko kanga soli ken nabi maka kala yara soli ken nabi maka ben ko anache nini Allah ce qur'ano de flane bulu ma bakeli ma fo billahi ta'ala te soli korodo tallahi ta'ala soli korode ko deme nyata korote ko ala bina sigi ko Allahumma salli ala Muhammad parce que ba jato ode quoi wallahi la ilaha illa ba jato ode mala don ode ko so moriya yece zigre mala numéro 1 bifo moriya yece uti soli korodo uye soli de jati ina fa amba fo to na on ye jondi ala ka fo ko mi soli ga nabi ma ka korote ko ala be ka kuma ko mi on vla ka salatu ka chugumna enyi salatu batang ni ba mu ka ke no uye on ye jondi on de be ala wele ko ala ko ke me ala ka keliye jumeyi Muhammadu toro ko dok nganga soro ne ala de ba bali Muhammadu kuma ka hera ko don nata ne ala ya kai o de soli re ko ko deme e ma me ko kema solaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barika ala Muhammadin wa ali Muhammad kema de ko inna fo iya ke Ibrahim ka tugo mina barika ko di deme bo soli re foti soldo soldi ko redde me ce solbe karta ka ko ina aba mo ko na ka ba sigil Allahumma salli ko de ko la ko ala ka de me bi kan ngoyina mo ba fo ha soldi abbe o te soli re korodo wi soldi ta ma fo ndala mi na soli to yi ala ka ambe so ama ayatul aidu ni o salatu ke kuma na sigile bi soraka na alamna sharaha wurbi sisa alamna shirah ya natigi Allah ede ala kira ede adu sukun lafiya la sadraka wa dana ni kewzraka Allah mamina ala kira kamana ganido inde aka kamana gawuli wannan refle ne kamana gabe na fulo ko benyi gar sega ko benyi ne jiti ga ede kama ala ne sigile fle ngaso ngone ala mbe de ka ala mi ke de del mlenga magazin ko na ala magazin to be carton stade ne benade commerçant ngo juru benade mina boli mita anda mandalawa mini do be yave mita espoir el ambaka chugodi dima ya hakli be mi naka korole nane bina mi burusa mi nonosa sugu jande de fendi de ala ede bisekane deme alam nashrah laka sadraka ala nabi ke de wileni qur'ane ede ku yala kila lafiya ala itene reddu sukun lafiya ala nya do nyi jonjur mutoy ko nya astaghfirullah hake ala nya do nti fofu soroni ala ta in kuntum tuhibuna allah fatabi'uni yuhibbukumullah ala nya do ndi ala soro fo ala kira wori ko so nyi solike wala ede ku yala kira ka senge bani surami ay rofle de ede ku yadu sukun lafiya alam nashrah laka sadraka wa dana ni kawzraka allazi an qad zaharaka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma al usri yusran inna ma al usri yusra fa iza faragta fansab ala ne fama kana flotigi mbama kana flotigi mo ga kundina flotigi ala fa ina wontuti ala ika don da nyuruma ala dende fe musoti fe balmati fe chenta batila nga ala na flo chama be fe wallahi billahi kula shike sekelem bla malama ken abillahi tallahi ayatullah fleka fi ni klitan nanike hal ni masaki ko sandre na eri be konnana ni seraka klitan nanike ko hali bito ga minti fla minti sabaken ni ma ala joro wallahi kana dajitu ayatullah kungulla ko ni neke wallahi
ala jɔn bɛ ala deli m'a fɔ ala tɛ jɔn lajara bɛ ne yɛrɛ min filɛ nin hali sini fɛn duman dɔ ko bɛ nin ala t'a di yan nka k'a kɛ e mago bɛ fɛn min na a de ti kɛ fiyewu a ti kɛ fiyewu karamɔgɔkɛ n taara nin mɔri yɔrɔ la o tɛ kisɛ kan n taara nin yɔrɔ la tiɲɛ don mɔri dɔw fana tɛ baara kɛ walayi i b'o min tiɲɛ de f'i ye n galen na kuranna ne y'a to ne b'a fɔ i bɛ taa mɔri 100 yɔrɔ la o tɛ foyi kɛ ni maa 10 nana maa 7 bɛɛ ka wari min minɛ k'o dun k'o kɛ ka dɔw ka baara kɛ foyi ti kɛ maa 7 n'aw ka baara kɛ o y'a kunna jalen n'o tɛ n'i ye ala wele ala n ko ala bɛ sɔn sa wa ala bɛna saraha filɛ o y'a garisɛgɛ sira ye ala k'an bɛ sɔn a ma an bɛna maa dama dɔ ta o k'u ka hakililaw fɔ bita in kuma man ca koyi bita in tɛ fayida caman di ye ni ala bɛna sara kɛ cogo de fɔ a kan ka concentré cogo min na a kan ka ala wele cogo min na hali istighfaru la a kana kɛ dɔrɔn safurla ɲɛ ba kelen kɛ ayi la i bɛ k'a fɔ tuma min na f'i k'i ta si fɔlɔ n mago bɛ mun na ala kɛ n y'a kɛ n ye ala k'an bɛ sɔn ala kira kosɔn an di maa dama dɔ ta an ka maa dama dɔ ta minnu seritɔ don ni minnu sera sisan an b'a a jɔ ye parce baaraw ka ca bi kun ye dimanche bi kuruna mɔgɔ yɛrɛ bolo kosɛbɛ salamu alaikum an karamɔgɔ alaikum salam wa rahmatullahi sila n bi ala tanu kosɛbɛ alhamdulillah abrama n bɛ kɛ lamɛn su caman bɛ lamɛn minɛ ni bɛ lɛvu la n y'a lamina saraka faamu mɛ a yiri de tɛ sɔrɔ an fɛ an ka yiri bɛɛ yiri modèle kelen de yan awɔ ne bɛ Itali de i bɛ to lamɛnni na n bɛna kuma i fɛ ok n y'a faamu inshallah merci Ibo i bɛ sunɔgɔ la ko a yiri de tɛ sɔrɔ olu fɛ n'a yiri tɛ sɔrɔ a fɛ n'a ka d'a b'a wurudi kɛ a bɛ nafila seli nafila jago 2 don n'i ko Allahu akbar i bɛ alamina sharaha i bɛ fatiha kala bisimilahi ka taa bila wala dɔɔnin na i jɔlen bɛ alamina sharaha siɲɛ 70 kala i bɛ t'i kunbere minɛ i bɛ siɲɛ 7 kala ka wuli ka bɔ kunbere minɛ ka siɲɛ 7 kala ka t'i te turu ka siɲɛ 7 kala ka wuli k'i sigi ka siɲɛ 7 kala ka segin k'i te turu ka siɲɛ 7 kala ka wuli k'i jɔ jogo 2nan na ka siɲɛ 70 kala fatiha kɔfɛ ka tila ka t'i te turu ka kunbere minɛ ka 7 kala ka wuli ka bɔ kunbere minɛ na ka 7 kala ka t'i te turu ka 7 kala ka wuli k'i sigi ka 7 kala ka segin k'i te turu ka siɲɛ 7 kala ka wuli k'i sigi ka tahiya kala ka salamu bila n'i ye salamu bila i bɛ alamina sharaha wurudi 100 ni 10 tile 14 kɛ nin kan n'o tɛ i bɛ k'a fɔ ko jamana min k'a yiri t'aw fɛ yen tant que e ye maliyɛn ye kaban yiri t'a kan ko Itali n'i y'a bila yan ka taa hali kante ka mɔgɔw fɛ kante express a bɛ se faransi dɔrɔn u b'a ci i ma Itali nka i b'a fɔ i ka mɔgɔw ye n'u bɛna bɔ u k'a susu u kana a ŋɔni ɲagasaw bila ka taa ten dɔ a ma nɔgɔ dumuyalakaw bɛ to k'o kɛ wala u bɛ sin ka a cɛ k'a kɛ carton kɔnɔ walima mana kɔnɔ k'o bila ka taa kɔfɛ a tɛ kɛ ten i b'a yiriw kɛ ɲɔgɔn kan k'a susu n'i y'a susu i bɛ dɔɔnin ta kɛ mana kɔnɔ dɔrɔn a tigiw b'i ka nasi bila a kan k'a bila ka taa a yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ tile ka taa Itali n'i ka mɔgɔ tɛ taa Itali n'a kɔni sera faransi yɔrɔ ala ka hɛrɛ k'an ye o de kosɔn ne bɛ ka fɛn dɔ fɔ ye i fo jamanaw ka politiki siraw an b'a fɔ dɔnnikɛlaw ye ko k'u kuma cogo dɔn ne bɛ dɔnnikɛla dɔw la u bɛ to ka kuma ka tɛmɛ kojugu jamana karisa danganen don faransi danganen don faransi halakilen don danga min bɛ kɔ n'o bɛ faransi kɔ walahi faransi se yɔrɔ min na a tɛ se yen mɔgɔ 1000 bɛ ka ko faransi danganen don barika min bɛ faransi la hali n'i y'a tila miliyari ye seconde t'o la bilahi talahi mɔgɔ ma barika ko fa mɔgɔ fɛ ko danga de ye ko jamana min ye n ja ko m'o danga ko danga b'o minɛ nkalon don tiɲɛ tɛ fɛn bɛɛ ni Kur'ana cɛ danga tɛ fiyewu ko min ye n ja n b'a fɔ karisa k'a b'a minɛ tiɲɛ tɛ i y'a faamu wa n bɛna min f'u ye dugawukɛla minnu bɛ ka dugawu kɛ n'a bɛ dugawu kɛ a ye dugawu kɛ a ka dugawu a ka miiri don min na kira Muhamadu a tun bɛna danga dun a tun bɛna fɔ de ko ala ka makankɛ ta wallahi ala ye Jibirila caman n'a y'a fɔ dɔrɔn ala b'a kɛ o de y'a yɛlɛma ko wa karisa ni karisa ni karisa a karisa ni karisa ala y'u bɛɛ lajɛlen halaki makan kɔnɔ fɔlɔ ka sɔrɔ k'u sa aw denw bɛ faransi aw musow bɛ faransi aw kɔrɔkɛdenw bɛ faransi maliyɛn kuma surunya na maliyɛn min bɛ faransi a tɛ diɲɛ dugukolo fa ka n'i yɛrɛ nɛgɛ a tɛ jamana 2nan min bɛ yen ko maliyɛn bɛ ka fara o kan o da ye Côte d'Ivoire ye bilahi mais aw wuli o wuli ala k'u kɛ tan non i cogo dɔn
jamana kuntigi main jamana ka politiki main ani jamana ka halaki ni jamana halaki la ga ma ta banga balo be de billahi million de domaine na sisa amika danga do amika na bika danga danga non timine quoi a timine parce que mi yere be ka ke danga bo ko folo ko danga ke danga timine ma fama mais minu nga dugo kelengele bi mine ne ba aw la so me ka wuddige wallahi akorote ne be français fe wal manete français fe ma shi tige ma fe ka teme yere ka ibi ka jamana de fe nga ni bi danga do jamana ma afoko awalan wala de ni jamana kundigi me ka on donyo ala ka ni jamana kundigi nga fanga cenga bon jamana nguna ko be nani ko ni jamana in beta ni halakile do ni beta e denw ba kono e muso ba kono e balemo ba kono e sinju ba kono du do be no jamana in te olu ti balo wallahi ti balo de ngache ni ci ge je dungu do andara danga do de ay sabara singile ta abika ka jamana danga ni danga na ba ke na ka dugo ni wala ni manya ki ga danga bi mena chesti di fene ga dugo ke ga dugo ka menege na danga do frazi kama ay dugo ke mali e avena ka teme frazi ka ne akilla yani ki cike danga ba dinyi de I cike dugo ba dinyi de anga kula na nguru la ke wallahi wi yelama mais mo be save je dugo do ko danga ne taw nege de wallahi ne tike fu fe ni malite wa asimi guita ne ba fe bi abe tabulo minga nga aw minu mere zoka je dungo do wal ma ka misiru la je dungo do kutuba la o yahudiya danga de nazara danga ne alam mo fu itaka kumaina ab barake nay barake de akame ko minu danga ne do ab fula mais na ma barake aba shike o danga ne nga sabara be ka dawo ma ko danga ne do jenni danga ne do sa ta chive ivo nam je a jamana be fle chama fakale be Italie aga France ko akamana ga nyata na be France ala ta akamana ga ne ko jamana kuma dula je fe be do France mais ni bina ni ka fe be ta Italie sisa sege min bala woni italien do ko fen qualité yere do la ga mina ka fili mais France tangi ni adama de ka ba hal ni wara hal ni wulu e bismillah awa abido ya fama bon mo am nga ko bete ni ko kibu ko lula ibi yere nege ite kulaw wallahi ati ite kula da ama fo sango na bi fa ga sama ta aba sama ta ko don wato jamana na ya na ga sama ta telma na ya blaga ta France fe sa ga furaba na ga fura sera France sa yiri mana ke yiri kalte no ya ambale na sera France ba blaga do Italia ati kumbe mais italien ni bi fe blaga ta Italie fika to ga Italie mo do to ko kaka yote de yang africain to ko kaka telma ke racisme ya mbula non la ba mina ga bla kubele kono olu na arabu ni chinois de boke mais de koson karamu ke dangate adama de barake balia wodi bi ma asaji ko fe ki si de ke je dungo do karta danga yede ka dugo ki yere folo de balku do soro je dungo do be ku ka de undanga wallahi heti ke fu ay rek mi ko ma fa e dora ga je na bo sababu wore la yete rek mi danga ni mai ay danga ndabla wallahi ay danga dabla ay dugo ke ni dugo kontre danga de na tige danga ko ke danga ba soro kasoro hali mafo mugo ni masa java ni masongi masa take hali masa mafo ki danga di ala bi danga duila me ki masa java masa ka ke fe o ko jando dugo den dungo do anandara fa na mbanu sokoma ko ala ga shijane ke na dama la ga laba nguma dama na dugo be ko mimine o ibi dugo bara de ke kana siga de dugo bara ke ni dugo bara ga wala ni dugo fora sa sabe telia folle ba telia min yota billahi hal na ma fo abike ni mo fi wallahi billahi hal na ma fo abike gausu ko ne ma ko sabali ki munya do no mina gausu salene sanje abi sandama do boda waaw mais do manania mais ne de kum presele do ala kan be so amin malmake e mingo ki be Italie ni na shi sebe man ko ma awurdi ebe na fa ko ma wurdi fam kenan dina sega ka kable mais ni duna nga kontu la sa nga video laba nye alam na shiraha video ke sisa video laba nga video laba mi blale do nga TikTok kontu ka alam na shiraha video do atay ka lameni fam yai ikka ala wele nay billahi tallahi be mi ngwala biso mete kuma dola ibi sega fo yere ko atule yere ka ke sega ke sababu tene bulu nga ala wele mba del nyaani ni ala fe luzun ko tede nya luzun ni ne ka ma blay rezo ka nya luzun di ala kambe so ama amin ngon mi waye dangane badin aya dabla wallahi
ay dangani baden dabla de je dungo du dangani anga dugo ke ala ka ndeme wala anga dugo ke ala ka ndeme nala ya nan ta nyefe kana mo ka ma se dangan naw bi shini sigile ka ma danga bi amerika sigile ka ma danga bara de ga teme chewga tanti yire ha ko bon la izinu aw be firi kaga reportu be firi kaga barakero be firi aw firi mo ma ba ko lu danga o ko ni yere danga ni ko mi dugo minge ya rabbi mama ni ko ni nyeta da malika mogo mi mogo neti jamana fo de mogo mi ko nyeta da malika laki nyechi wal mai ka sa akata onga jamana tando jamana donda atule tala de assalamu alaikum Allo, assalamu alaikum. wa alaikum assalam wa rahmatullah Alhamdulillah, numero Abdullah. ala wa ante In chain bara. ba Nebi siga kuma la son jila re nere be America yandi. Ye Lisif la fo nere bo America yan kusuba alhamdulillah ayin demayre de. alhamdulillah La kusuba ki bagata ki ba mo barkata. alhamdulillah Ofte mane fana ko fe bon ni message ci ma WhatsApp ba nere ba fe ki soro privé la pour ga ma siga kuma. nala sona ma be Nala sona ma ba fi na ka fo la me ba bela jele na Christine no waldo. alhamdulillah Christine fla follow o surugu dugutigi flana Abdullah alhamdulillah atet mo kanere ko ni jarala janto mamaru ntega femere falaga ayo anga tuta nala sona ma bay soro wati journée ko ne wo fana pour que mbi seki wole ya me kuma nala sona ne bistro neveri ka tabla midi la alhamdulillah oh sona ma me no soro tele flana wala nala sona in cheni braja jala ga to fra ya rabbi albi abe mi kera mo ni jamana albi ara ka to fra kan amin kuna uze kana jini merci inshallah ajaranye ko so mbi fo merci ibo nam dasira bililema akoko surugu dugutiki surugu jamana tiki jikura fama ni ayatula ye jakma wara ni fema ala dum fengana ni dum ni fema kira dum fengana ni dum ne ko ala ne ko akira assalamu alaikum malama ke bi kuma kan korota doni mo go be ki lame o be ni écouteur be téléphone na ga bola bana écouteur wara bari assalamu alaikum wa alaikum assalam tulay wa ala tulay ha barbaste mbi Allah tanu ko sobe alhamdulillah ba amin asko amin do ko ali wala ki promi ka bararo ala kira ko sallallahu alaihi wasallam vraiment ne ko ne mi boka iga alamya sirahane le ba italiano le nde la ki ni ngala ngo yala ngo abi ko nyega ko ati ko nyega vraiment akani ko sebe alhamdulillah le na sebe ngabo malla kana la ya no vraiment akani alhamdulillah la barka do ala ande se ka do wara fara na ko ne oy ko bay okay ko sobe okay alhamdulillah alhamdulillah merci comme itali ka befo ibo nam beso no wala de maka mame yambe ale ka témoignage alam nasra hadi afam ale akek kata nay afe itali bi ko ne ale ba fo ale bi se ka min fo ni akai o kuma koroma de assalamu alaikum bamana ngala ko ni ko akai bismillah mbi ala tanu ko sobe alhamdulillah ba ambi ka fayda usiwi aywa alhamdulillah ni baraji aywa ne be commerçant ni me jus importé kana na jamana jus biscuit ni bonbon ko sobe vraiment
a bɛ se ka marché cogo min n ka activité bɛ développer cogo min quoi inchallah n y'a mɛn ni ala sɔnna i bɛ to lamɛnni na wa alaikum salam n bɛna min fɔ a ye cɛ dɔ bɛ yen mɔgɔ min ye ne dan alamina saraha ko la hali a sɛbɛnni sira kan o ye commerçant de ye alamina saraha 200 de ta ne y'o de fɔ mɔgɔw ye mais ne yɛrɛ bilama ne bɛ 200 de ta sigiyɔrɔma 400 ani kɔ de la a siɲɛ 90 ani dɔɔni mais commerçant dɔ bɛ yen ale bɛ sigiyɔrɔma 700 ni kɔ de la mais tellement que ala y'a kanu don américains na américains ye baarakɛminɛ ni wari dɔw d'a ma n dɔ t'o fɔ réseau kan wallahi nga n b'a fɔ k'a da kan wallahi ne m'a ka sɛbɛnni kɛ mais a dara la ko ne ye min fɔ tiɲɛ don a yɛrɛ de ye mɔgɔw ta k'a kɛ hali maliyɛn tɛ mais a ko ale bilama a bɛ a ka kɔnɔ jamana ninnu de la ye i y'a faamu américains de ye minɛ d'a ma a ko ale ka usine dɔ bɛ yen nɔ o usine tun tɛ ka marché i y'a faamu o usine a tun bɛ ka taa usine den dɔ jɔ yɔrɔ dɔ la maa dama dɔ bila a la dɔrɔn u nana fɔ a ye ko usine tɛ marché a ko ko a tɛ marché wa a taara ala nasira nasi ta k'a k'u k'a kɛ ji la k'a ka usine minɛ bɛɛ ko a ko wallahi bi 19h dɔw bɛ yɛlɛ sɔgɔmada fɛ olu bɛ jigin o dugujɛ dɔw bɛ yɛlɛ ale ka o usine na bi ale ye min sɔrɔ alamina saraha ko la ko ne ko a ma tigɛ ko bɔn ça fait fɛn dɔ de bɛ yen nɔ ne bɛ k'a di caman ma faamu ne de ko n'a y'a sɔrɔ ni ayatollah ye ne bɛ ka alamina saraha di aw ma cogo min na a kɔrɔ tɛ ko ne ka dɔnni da y'o ye dɛ mais ne bɛ kuma min ka réseau kan ko ne bɛ k'o namara k'o di n yɛrɛ bɛ min kɛ ala kana barika don a la wallahi ne bɛ dalilu hakika de d'a ma mais bɛɛ de tɛ se k'a kɛ a kɛcogo la kuma de bɛ yen cɛ bilama cɛ ko américains ye usine minɛnw de di ale ma tile kelen u ye 90 de d'a ma 30 sigiyɔrɔma 3 u y'o don minɛn na k'a d'a ma tile kelen a ko a sababu ye alamina saraha ye a n'a ka patron bɛ ɲɔgɔn ye don min na a y'a lakale patron ye patron y'a lakale ne ale t'a dɔn ko patron bɛ ne dɔn ale yɛrɛ bɛ k'a lakale a ka patron kɔrɔ min ye ça fait n bilama n ka patron n bilama alhamdulilayi n bɛ tan ale bɛ k'a lakale o patron min ye o ye ne photo bɔ ka yira la ko ko ayi ko non c'est pas ça voilà bon a bɛ ten de ale bɛ ka taa ne lakale patron min ye o patron ye ni ne yɛrɛ ye teri de u bɛ tu kɔnɔ jamana ninnu na ye ala k'a bɛ sɔn a ma n kɔni bɛ min fɔ a ye karan tabi ten a ka kɛri bila n bɛ min fɔ ye a ye ala wele n balimakɛ ye kilisi min fɔ sa suruku dugutigi tu bisimila suruku dugutigi suruku jamanatigi jikura faama ni karisa ye jakuma wɛrɛ ni fɛn ma la don fɛn na ni fɛn ma kɛra don fɛn na ne ko ala ne ko a kɛra n ye fɛn dɔ fɔ o don ko kolo kɔrɔ ɲini kolo kɔrɔ bagan salen kolo i ka situlu ɲini walima n'i ye tulu wɛrɛ sɔrɔ tulu b'i ka jamana na hali ni tulu ji ma don a kalan na i k'a mun kolo in na i k'a bila tasuma na i k'a